Kɔkan kibaruyaw la, bateau fila n'olu tun bɛ munumunu saalo la bɛnja la, min ye Faransikaw fɛ Cannes, o bateau fila dimanche su kɔni ka dugu jɛ ntɛnɛn na sa, olu tura ɲɔgɔn na. Maa 10 ɲɔgɔn na, o de joginna. Min ye maa naani, olu taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Maa kelen bɛ yen halisa k'u bɛ ka o ɲini. Min ye Irankaw ye, olu y'a jira sa k'u ye musaka labila min ye dolari wari 30.000 ye sa, ko ni maa min kɔni sera ka i bolo da sɔrɔdasi kan, américain sɔrɔdasi kan, walima k'a fa walima ka na ni a ye, ko olu bɛ o musaka in d'i ma. U y'a jira sa fana k'u bɛ se ka dɔ fara a kan ni maa musolaka minnu mana se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka baara in sigi. Falaye, est ce que jamanaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sira nin bɛɛ ma ka wari labila américain sɔrɔdasi a su walima a ɲɛnama, n'i nana n'a ye ni musaka ye tɛ, nka n'i ye musolaka ye, a ɲɔgɔnna fila bɛ d'i ma. Fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni b'u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ sisan kosɛbɛ, wa a barika ka bon kosɛbɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko u ye wulikajɔ in ye, ko a kɔni bɛ sen na yaasa ka se ka se sɔrɔ nin ko in na. Ko min ye Irankaw ye, k'u y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. États-Unis jamanakuntigi, n'o ye Donald Trump ye, kununko ntɛnɛn, a ye bagabagali ta ka ɲɛsin Oman ma, ko n'a y'i sen don olu ni Iran ka kɛlɛ la, ko a b'a gosi, ko a bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin a ma. Min ye Trump ye, a y'a jira fɔ k'a fɔ ko min ye Oman ye, a k'i sen bɔ nin ko in na, sabula maa minnu bɛ n'a fɔ ma ko révolution islamique maaw, ale ni olu maaw bɛ kuma ɲɔgɔnya la ɲɔgɔn fɛ, wa u bɛ ɲɔgɔn kalama. Oman k'i sen bɔ a la. RDC, min ye Ebola ye, ale kɔni kɛra dankari ye yen kosɛbɛ. Maa 2003, o de fatura ka sababuya kɛ nin bana cɛjuguba in ye. Kibaruya laban olu minnu bɔra kununko ntɛnɛn u yɛrɛ ka ɲɛmaw olu fɛ, Afrobasket, n'o y'a sɔrɔ Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. Falaye, an ka npogotigi min bɛ yen, n'o ye Mayimuna Tarawele ye, ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye tulon in bɛɛ lajɛlen na. An ka se sɔrɔli Nizeriya ka 77-68, ko a jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ. Wa min ye jɔyɔrɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, maa min don, a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ, ko ka foli tanu ta ka ɲɛsin muso kofɔlen in ma. N y'a f'i ɲɛna cogo min na, Super Coupe Asimi, ale labɛnbaw, olu ye baro sigi kunun ko ka ɲɛfɔli kɛ. Ɲinan ta k'a bɛ daminɛ.